kaira Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Nurullahi Muhammadu Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barkada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tuguɲɔgɔnya fo ka taa jɔdon se ala ka ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan nin ye an ye bamakɔ yirimajɔ stade 26 mars kɔnɔ ka bɛn septembre kalo ale tile 15 ma san 2024 o min bɛnna alakiraba kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ale bangeli su ma min bɛ labɛn sango san Jamiyatul Ansardin International fadi fɛ ka kɛ ni ɲinanta ye ala sɔnna maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kana nin kɛnɛ sanuma in kana ɲɛnɛmaya k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kumakɛlaw ka kuma baara kun fɔlɔw kun yirala aw la ka tɛmɛ nka kɛnɛ in a ta ko filanan baaraw fo ka taa se an karamɔgɔ Seyidi Sirif Usman Manan Hayidara ale ka laseli kun fɔlɔw aw bɛna o de ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na min bɛna nun don an karamɔgɔ an bɛ Sheikh Modibo Keyita fo groupe mouvement bɛnkan tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ Sirifi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kuma ni o foli n'o dakuruɲɛ fila dira an fa ma n'o ye Ba Mulaye Hayidara Sirifi bonda bɛɛ jamana ye Sirifi bɛɛ jamana wɛrɛ Sirifi bɛɛ ale bɛna kuma a bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la an b'a fɔ n ko bisimila ka kɛnɛ kɔnɔna na n'a ni dugule fɛn o fɛn se a yɛrɛ se yan an b'a bɛɛ fo silamɛ ka foli ye mais kuma dabadɔ bɛ n da ne ye Mulaye Azara de ye Usmani kɔrɔkɛ de ye ne ye mais n ye kasi dɔ lamɛn a ye n tɔɔrɔ fo ka tɛmɛ a hakɛ kan adamadenya de ye adamadenya ye ne Mulaye Azara ne bɛ Usmani dɔn a bɛ ne dɔn mais an ka sirifiya bɔra an ko bɔra pepu an ka maabaya bɔ a la maa ni tɛ se ka maabaya bonya an ka kalan bɔ a la mawludu bɛ kuranɛ wa a taara o a bɛ kitaabu la o a tɛ kitaabu la o an k'o bɛɛ bɔ a la n bɛ fɛn damadɔ fɔ diɲɛ dɔnni b'a bɛɛ n bɛ yafa ɲini a bɛɛ fɛ a bɛ ka yafa ma ala jati kama n bɛ kuma damadɔ fɔ bi su in na maa ma i yɛrɛ da an sigin bɛ k'aw lamɛn a bɛ kuma an ye de n'o tɛ an bɛ se ka dɔ fɔ nka maa ma i yɛrɛ da o ye jumɛn ye n m'a fɔ ye n ko sirifiya ka bɔ a la maabaya ka bɔ a la kalan ka bɔ a la fɛn jumɛn bɛ yen ni Usmani y'o kɛ jamana kɔnɔ ni karamɔgɔ min y'o kɛ k'a ta du kɔnɔna na bi an ka dasa biri jɛni y'a fɔ Usmani Azara den ka fa bonya jɛni y'a fɔ Usmani Azara muso ka cɛ bonya jɛni y'a fɔ Usmani Azara muso k'i jɔngiri a cɛ ye ka barika ɲini jɛni y'a fɔ ka dangadenw bɔ dingɛyara k'u kɛ dugadenw ye jɛni y'a fɔ ala yɛrɛ ye juma bɔ a ka kumakan na inama ikwatul mu'minina an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ y'a dɔn kɛlɛ fɛ a ye nin ye dɛ mais olu ta dangaden se ka maaba bonya dɛ sanu ka taa lagosi a y'o min kɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ i ye mɔni jumɛn sɔrɔ ko min ye nin kɛ a y'o mɔri kelen fɔ ye ko min se ka nin kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mais ala bi Usmani sara a ka kɛlɛ la ala ni kɛlɛ b'a sara a kɛlɛ la n'i kɛra mɔgɔ ɲɛfɛ i bɛ sabaratigiw y'i kɔ o wajibi ye ala ka don a n'u cɛ kira ka don a n'u cɛ ala kɛra hɔrɔnma na an bɔkolo hɔrɔnma na bido hɔrɔnma soli ala Muhammadu an bɛ Ba Mulaye fo Sirifi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wa bɛɛ lajɛlen wasa n'a ka kuma sanulama jamalama ninnu ye k'ala deli ala ka
a semaine in na ala ka sini kɛnɛ di an ma ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kuma di an karamɔgɔ ma bari 1h du matin minute 30 o bɛ o sanfɛ a k'an sɛnsɛn ka se kira bangeni wagati ma. فيا سيدنا شريف عثمان مدني حيدر تقوم بأمر الله في كل مسلك أنت المرشد لله بين عباده سلام عليك وجزاك الله خيرا أدام الله عزك وأحسن إدرا. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد سلام الله عليكم يا إخوة الإيمان. Mbadi Islameu Sindi kofe ni setigi ala togo barkama ye an solile ko an ga kira baka ni Muhammadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam an solile ko a sodinge sanman kan ka solile aka sahaba ɲuman kan an b'an ga foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma ni kɛnɛ in kan. An bɛ aw fo an bɛ dugawu kɛ aw ye nin su barikama in na nin su kɔrɔtalen in na ala ye nin bonya su caman ye ka sababu kɛ Sayyidul Wujud ale sɔrɔla ka bɛn bi ɲɔgɔndonya ma. Foyi tɛ se ka bonya silamɛw bolo ka tɛmɛ nin kan. Ka kafo ala kumakan ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammadu ne m'e ci foyi kama fo n ye fɛn o fɛn da a bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ne y'i ci o de kama. Munna aw minnu y'a ka baaraw bila aw minnu bɔra quartier janw na aw minnu bɔra sigidaw la minnu bɔra jamana wɛrɛw la k'a ka baara bɛɛ bila ko a bɛna fara garibukɛ kan ko a ka jɛ ka alakira bangeni nisɔndiya jira ka ala barika da kira sɔrɔli la aw sara bɛ ala bolo. B'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye a ɲɛ bɛ ɲɛda minnu na nin bɛɛ nana a ka kira bonya de nɔfɛ yan kisi nɛɛma bɛ Muhammadu kan a k'a kɛ o kira in yɛrɛ kama n'a bɔnnaw a bɛ min fɛ hɛrɛ la ala k'a di aw ma a bɛ min fɛ hɛrɛ la ala k'a di aw ma a bɛ sira tɔɔrɔ fɛn o fɛn ye ala ka don an n'a cɛ o kɛnɛ kan an bɛ foli ɲɛsin an ka faamaw ma ala ye jamana mara di minnu ma bi an b'u fo ka segin k'u fo su in na an bɛ ala ka kisi ni tanga de kɔnɔ mais an b'an ka fanga fo jama min bɛ yan président ye yamaru di n'o ye Hashim a ko sɔrɔsiw ka bɔ gendarmew ka bɔ policiers ka bɔ
Kwa bɛɛ kana yan sécuriser n'a ka yamaru ye. A kɛra. Kisi ni tanga bɛ Ala de bolo mais sababu bɛ yen. Cɛw bɔra musow bɔra an ka finitigiw an y'a bɛɛ ye ka taa se protection civile a bɛɛ bɔra u y'u ka baara kɛ a tɔ bɛ Ala de bolo Ala k'an bɛɛ kisi an bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini Ala fɛ faso in bɛ bɔ bolo la cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la Ala k'u bila o sira kan fasodenw jamanadenw bɛ lafiya sira min ka tiɲɛ na Ala k'u bila o sira kan n'Ala y'u bila o sira kan Ala k'u dɛmɛ o sira kan hakili ɲuman ye Ala de ta ye ale de y'a ka jɔn da Ala ka hakili ɲuman d'u ma o kɔfɛ an ka sɔrɔdasi ni minnu ni marifa don minnu ni mugu ni kisɛ don sufɛ tile fɛ Bamakɔ yan ani minnu bɛ tɔgɔdaw la minnu bɛ si saw ni bundeliw cɛ la minnu tɛ dumuni kɛ a heure la minnu fagara minnu bɛ ka jogin minnu bɛ ka faga an ka dugawu b'u ye sɔrɔdasi ninnu minnu wulilen bɛ k'u bɛ Mali bɔ bolo la Ala k'u kisi Ala k'u kisi Ala k'u kɔlɔsi an ka jamana Ala kana to janfara an ka jamana Ala kana to janfara maa o maa ye hɛrɛ kanu ni Mali ye I ye plan min tigɛ Ala k'a ɲɛ I bolo maa o maa ye janfa ɲɛsin an faso ma ya Rabbi Ala k'i dɛsɛ Ala k'i dɛsɛ o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ maliden bɛɛ minnu bɛ yan ni minnu tɛ yan k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye ka dugawu kɛ Afiriki bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ don Afiriki jamana bɛɛ kɔnɔ jango an kɛrɛfɛlaw Burkina, Niger, Côte d'Ivoire, la Guinée an bɛ dugawu kɛ nin bɛɛ ye Mauritanie Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma an bɛ se ka bɛn ka ɲɔgɔn minɛ sira minnu kan Ala k'an bɛɛ bila o sira kan jamana ninnu bɛɛ ye kelen de ye n'i y'a mɛn ko Burkina tubabu de y'a tɔgɔ fɔlɔ di n'a yɛlɛmana ka kɛ Burkina ye n'i y'a mɛn La Guinée tubabu de ye frontière kɛ u ni Mali cɛ n'i y'a mɛn Côte d'Ivoire tubabu de ye frontière kɛ u ni Mali cɛ sinon nin bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ kelen o la an ka dugawu a bɛ kɛ an ka sigiɲɔgɔn bɛɛ ye ni tɔɔrɔ bɛ jamana kelen kɔnɔ I sigiɲɔgɔn jamana na Ala deli a ka ban n'a ma ban I yɛrɛ bɛ bɔ dɔ kalama an b'an balimaw fo k'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Kulubali fo ale kumana Ansaru président d'honneur tɔgɔ la an bɛ segin k'a fo n y'o de fɔ a ye Côte d'Ivoire a kasira ko ale ɲɛ tɛ ne na n ko non ɲɛ tɛ yeli kɛ ɲɛ bɛ filɛli de kɛ ah oui ɲɛ bɛ filɛli de kɛ mais ɲɛ tɛ yeli kɛ non ɲɛ tɛ yeli kɛ bi ay n b'o exemple d'i ma bi ne bɔra sanfɛ ka mɔgɔw reçoit n yɛrɛ halala tile a bilalen bɛ n ka fauteuil kan ne jiginna ka na n ka tile ɲini ka mɔgɔ bila ka taa sanfɛla ni yɔrɔ bɛɛ lajɛ ka tila ka muso wele n ko n ka tile mais tile bɛ n yɛrɛ kɔrɔ fauteuil kan dɔ de na ko karamɔgɔ ko tile tɛ nin yan o tuma na ɲɛ bɛ filɛli de kɛ a tɛ yeli kɛ dusukun de bɛ yeli kɛ
n'yo de fɔ Kulubalikɛ ye n ko ni ne tununi na don o don ne ti don Côte d'Ivoire tuguni n'i ma ne ye ne tɛna yan c'est vrai olu de ye cɛ fɔlɔw ye minnu ye duloki bɔ a ka kalan o don fitiriwale ye kafiri de ye a kana ɲinɛ mɔgɔw ka kɛtaw kɔ an b'u fo ka Ivoire bɛɛ fo u tɔgɔ la u ye min kɛ u sara bɛ Ala de bolo u ye so jɔnen ye sisan Côte d'Ivoire Abidjan dɔɔnin de y'a jɛ miliyari 3 la ne ma d'a la hali hôtel bɛ yen min b'i n'a fɔ so in ne ma don a hôteliw kɔni kɔnɔ nka u y'a hôtel jɔ de ye u sara bɛ Ala de bolo Haidara bi su joli si ye cɛpɔr o dama tɛ u ka faamaw y'an bonya u y'u ka balontan yɔrɔ d'an ma min ma deli ka kɛ an b'u fo an bɛ Côte d'Ivoire autorité fo u ka garibu bonyali la n'u ka balontan yɔrɔ dili ye o dama tɛ u ye bonya k'an ye a ma dogo u sara bɛ Ala bolo mana an b'a ɲini an ka jamana ninnu Ala k'a bɛɛ kisi Ala k'a bɛɛ kɔlɔsi Ala k'a bɛɛ tanga Ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ an b'an ka faamaw fo n sigi o sigi nin donba ninnu na an b'u ka cadeau d'u ma n bɛ fɛ u k'a dɔn an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen Ala ɲɛsiran ye jɔn don n kan tɛ bi karamɔgɔw ma dɛ la minnu y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ta la o dɔ don u y'a ɲininka ko an karamɔgɔ ni dugawu b'e bolo ni dugawu bɛ e bolo ko Ala ko dugawu kelen kɛ n b'a minɛ o yɔrɔ bɛɛ ko i bɛ mun kɛ ni Ala ɲɛsiran ɲɛnaba in faamaw y'ale de minɛ k'a bugɔ parce que a ma sɔn ka don faamaw dungo da fɛ faamaw ko a ka tɛmɛ sira min fɛ sariya la a ma sɔn u y'a minɛ k'a bugɔ k'a don kaso la dugu jɛ o jɛ u bɛ gɛlɛya 40 k'a la a ka kalanden taara bɔ a ye kaso la don min na kalanden tɛmɛna na a bɛ k'a ɲini mɔgɔw cɛla ale yɛrɛ de ye kalanden wele ko e bɛ jɔnni ye a ko e kɛ a ko ne filɛ e dun tɛmɛna cogo di a ko mi dɔn i ɲɛda bɔgɔli y'i ɲɛda bɛɛ tiɲɛ Ahmad bin Hanbal u y'a ɲininka ni Ala ye dugawu kelen d'e ma ko n'i ye nin kɛ sisan Ala b'a kɛ sisan ko i bɛ mun fɔ Ala ye a ko walahi n'Ala y'o dugawu di yan n b'a kɛ n ka faamaw ye kalandenw kamana gwana mɔgɔ minnu bɛ n'i faga Ala de y'i ni b'u bolo i b'u danga u ta ka tiɲɛ wa i bɛ dugawu k'u ye de a ko n bɛ dugawu k'u ye de n b'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'u tile oui nin ma kɛ faamaw ye koyi nin kɛra jamanaden bɛɛ de ye ni faamaw tilenna dɔrɔn diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya kana siga dɛ an filɛ dekun ni ɲani min na faamaw de nɔ don fɛn o fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ dun u y'a bɛɛ dun u y'a bɛɛ dun u tɛ se k'a dun k'a ban u denw tɛ se hali u mɔdenw tɛ se u y'a bɛɛ ta sira tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen ji tɛ yen kuran tɛ yen a si tɛ yen a bɛɛ dunna an b'o de kɔnɔ tiɲɛ don dɛ ne ka cadeau min bɛ di faamaw ma n y'a f'u ye nasi b'u bolo minɛ sɛbɛnw b'u bolo moriw yɛrɛ b'u bolo u ni dɔnbaaw ka di nka ne Haidara bi min d'u ma billahi al-aliyyil azim
karamɔgɔ ma nasi d'u ma u ma sɛbɛn minɛ doma ma daga d'u ma ne ta tɛ min ta sanfɛ ne ta ye jumɛn ye ala n'a ka kira ye min fɔ faama i fɔra dɔ kɔ ni dɔ kuma bɔ i t'i sigi wa a dɔ yɛrɛ bi bɔ i dɔ bɛ na i ka sanga kɔnɔ sira ala ɲɛ m'a fɔ i ka seli m'a fɔ i ka kɛ silamɛ mais i b'i minnu mara kɛ ladiri ye kana mɔgɔ tɔɲɔ a non sɛbɛnni nasi ko t'o la o doma ko t'o la o n'i ye ala ka jɔnw tɔɲɔ bilahi sɛbɛn tɛ nasi tɛ moriw ka kaliwa tɛ ala b'i ta tiɲɛ tilegan fɛ foyi tɛ se k'a kunbɛn foyi non ah non a kana mɔgɔ nɛgɛ o la maa o maa ye ala ka jɔnw tɔɲɔ i t'i safiya i b'a ye alors ne ka wele ye nin de ye ko faamaw amin ko ninnu bi ban mais i tile kɔnɔ i jija hali ni ko ala tɛ yen tile dɔrɔn kɛ ladiri kana mɔgɔw tɔɲɔ faso nafolo in a ka du tiɲɛ tɛ dɛ jamana ta don a y'a kɔlɔsi a y'a kɔlɔsi a y'a kɔlɔsi mɔgɔw bi dɔgɔtɔrɔso la yan u ka furasɔngɔ t'u yɛrɛ kunna u bɛ ka dɛmɛ de a ye fantanw ka ko ɲɛɲini n'a bɛ se ka min kɛ a ye kuma tribunal fɛ kiiri ka tigɛ tiɲɛ kan ni fantan tɔɲɔna yɔrɔ o yɔrɔ fantan ɲɛji mɔri sɛbɛn tɛ se k'a kasara kunbɛn kuranɛ kalan tɛ se k'a kɛ foyi tɛ se k'a kɛ ni fantan ɲɛji bɔra tiɲɛ kan e maa o maa bolo i b'a ye a ye kiiri tigɛ tiɲɛ kan tribunaliw a ye baara kɛ tiɲɛ kan pour que an faso ka lafiya dekun o dekun b'an kan sababu b'a bɛɛ la mais ni juges tilenna minnu ye juges nommé ka bila yen olu yɛrɛ tilenna baara kɛra tiɲɛ kan ne ni ala cɛ kuranɛ ti kalan sɔli ti kɛ a la rasul doma ka nasi bi to yen doma ka sɛbɛn bi to yen bilahi jamana bi lafiya ladiribaliya o de dekun b'an kan ni fantan tɔɲɔna dɔrɔn ala ka masiba de bi jigin anw da y'a fɔli ye koyi aha anw ta ye min ye ala ko an k'a fɔ wa anw y'a fɔ ɔ ni min y'a kɛ i b'a ye n'i ma sɔn i b'a ye mali faamaw a ka kado ye nin ye ko ladiriya ka hinɛ fantanw na ka tile jamana marali la a kana sira foyi ɲɛ ni nin sabatira ayi non Aidara de y'a fɔ faama o faama n'i dusukun ɲɛna ka tile faso nafolo i kura n'i ta ye ka faso nafolo to a ka taa a ka sira fɛ i ma maa tɔɲɔ bilahi aliyul azim ni jamana bɛɛ banina ala b'i dɛmɛ i kelen bɛ se ah oui gardiw bɛɛ nɔfɛ n kɔlɔsilen don sɔrɔdasiw bɛɛ nɔfɛ edekan bi yan garde corps bi yan président jumɛn nana n'o t'a nɔfɛ an bɛ sa i kɔ bi président jumɛn nana ni bɛɛ ma kule ko an bɛ sa i kɔ bi aw ye mɔgɔ saleya jumɛn fɔ an bɛ sa i kɔ a caman ye nkalon ye dɛ n'a ɲaamina i b'a sɔrɔ n'i y'a kɛ tan i ti maa ye nka n'i tilenna a mana gɛlɛya n'i kɔfilɛ i bɛ ala ye la yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizalamin lil abid ala ko ten kuma ti falen ale fɛ a ko ni ye n dɛmɛ n b'i dɛmɛ wa ala ti hinɛ maa si la fo mɔgɔ min bɛ hinɛ a ka jɔnw na nkalon don ni ala tɛ a tɔ bɛɛ nkalon sababu de bɛ yen ni ala ka sira bila dɔrɔn sababu dɔ bɛ na i bɛ bɔ yen hali yɛrɛ ti bɔ a kalama a ye sira ala ɲɛ a ye jamana in mara ka ɲɛ a ye hinɛ fantanw na a ye tribunal kɛ tiɲɛ kan a ye jamana wari to a ka taa taasira ɲuman fɛ maa tɛ se aw la nin ye ne ka kado ye
Kadinga bi Mali faamaw ma n'o bɛnna le 16 9e mois 2024 Mawlud. Non. Nabilaye Musa. Asilamɛw Nabilaye Musa kun ye Ala ka kiraba dɔ de. Kira dama tɛ dɛ. Kana min ulil azmi min ar-rusul. Kiraw la kiraba 5 bɛ yen. Mais o kiraba 5 la Nabilaye Musa b'a la. Ala ye fɛn caman kɛ Musa ye dɛ. N'i y'anw ka kuranɛ lajɛ Musa tɔgɔ min b'anw ka kuranɛ kɔnɔ hakɛ de t'a la. Ala tɔgɔ ka ca Ala kira tɔgɔ ye siɲɛ 10 an ka kuranɛ kɔnɔ, a tɔgɔ ka ca Muhamadu tɔgɔ ye siɲɛ 10 an ka kuranɛ kɔnɔ. Ala ye Musa bonya kojugu ka fɛn bɛɛ k'a ye, k'a se Firawuna na, ka kabakow k'a ye. Musa yɛrɛ de kamana gɔnna Ala y'ale bonya fitiriwale ye kafiri ye. A selila a y'i jɔ a ye Ala wele a ko Ala i ye n bila bato min na n bɛ ka k'a kɛ nka e ye ne yɛrɛ de bonya kojugu, i ye n bonya kojugu. Ala n b'a ɲini i fɛ a k'i ka Alaya kama fɛn dɔ di ne yɛrɛ ma dɛ, ni n y'a kɛ e Ala yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ na i ye n barika da ko c'est bon ko a ka ɲi tan. N bɛ fɛ i ka n bila baara dɔ de la fo yɛrɛ Ala k'a fɔ ko a ka ɲi tan. Nga mun kɛ? Cɛpɔrɔ. N bɛ fɛ a ka Hayidara lamɛn. Mɔgɔ ti mɛn nka kuma bɛ waati kɛ. Mɔgɔ ti mɛn dɛ. Sɔɔni a b'i n'a fɔ an ma sigi yan. Cɛpɔrɔ. Kullu man aleha fani. Ala ka layidu don maa o maa bɛ nin dugukolo in kan i bɛ bɔ yan. Dɔgɔtɔrɔw bɛ dɛsɛ. Dɔgɔtɔrɔ bɛ dɛsɛ. Ka ordonnance sanaw to ye docteur bi dɛsɛ k'o bi ban. A y'a Hayidara lamɛn. Nabilaye Musa kɛlen ka Ala wele ko fɛn d'u ma ni n y'a kɛ e yɛrɛ Ala b'a dɔn ko n y'i barika da o fɛn di yan. Ala ko Musa ma i mago b'o de la, a ko ne mago b'o de la. Ala e ɲɛna ne ma kojugu. Ala ye mun fɔ Musa ye a ko Musa n'i bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ ni Ala k'a dɔn ko barikada banna ko a ɲɛna ten. Musa ko ɔhɔ a ko hinɛ n ka jɔnw na. Manil Fard, Manil Muhyi, Manil Nasir, Manil Kafi, Manil Wadud, Manil Wahab, Wahid. N bɛ fɛ ka min fɔ aw ye silamɛya in nɔgɔya da don. Silamɛya in nana n y'a fɔ ye siɲɛ caman an ka balo Ala ka dugukolo ka hɛrɛ la. E ka tɔɔrɔ kana se ne ma, ne ka tɔɔrɔ kana se e ma. An bɛ lafiya cogo di balo la? Silamɛya nakun ye nin diinɛ bɛɛ. Mais a tɛ se ka ɲɛ ni fɛn minnu tɛ n'o b'an dɛmɛ. An b'olu wele ko accessoire. Olu de nana don silamɛya la. Mais an ye o accessoires de ta ka silamɛya yɛrɛ kuturu bila pewu. Misiri bɛna caya an ka sow ye yan. Mais seli nana de accessoire k'a don silamɛya la. Silamɛw ye san 12 kɛ seli faridayalen tɛ yen, sun tɛ yen, jaga tɛ yen, hiji tɛ yen. Mais silamɛw bɛ yen, muminiw bɛ yen. Faridaya sira k'a tɛ yen. Silamɛya kun ye mun ye? Ala ye kelen ye, Muhamadu ye Ala ka ciden ye. K'i kɔ don fɛn wɛrɛ la ni Ala tɛ. Ka mun fara o kan? Jogo. Ka bangebaa barika ɲini, k'i bangebaa bonya, ka walimuso to a tigi bolo, ka walinafolo to a tigi bolo, ka hasidiya dabila. Mɔgɔ caman bɛ misiri kɔnɔ, Alakira de y'a fɔ. Ko ni jahanɛmɛden bɔra a la, ko i ti juma seli la sɔrɔ a la.
juma bi seli ni mɔgɔ 12 ye ni janɛmɛ den bɔra misiri bloqué la a tɔ tɛ se ka juma seli nabilayi Musa ta fɔri ye sisan ala ko de pour que Musa k'ale ala k'a dɔn ko Musa ye sago bɛɛ kɛ ko hinɛ n ka jɔnw na hinɛ n ka jɔnw na tufana ji nana nabilayi Nuhu a ye kurun dilan a ko ni min bɛ kisi fɛ o ka don n ka kurun kɔnɔ min ka kan ka don bɛɛ donna kurun bɛ ji ka taa nabilayi Nuhu ye cɛkɔrɔba dɔ ye cɛkɔrɔba in sigilen bɛ kurun kɔnɔ Nuhu ma a dɔnyɔrɔ sɔrɔ a la Nuhu gɛrɛla la a ko an ka cɛkɔrɔba e ye jɔn ye a ko Nuhu e ma ne dɔn a ko mi dɔn ta a ko ne ye mɔgɔ dɔ de ye min minɛ i ka jama hakili minɛ k'u farikolo to i bolo a ko n y'i dɔn dangatɔ in setanɛ bɔ n ka kurun kɔnɔ a ko i muɲu ne b'i ka jama tromper fɛn 5 de bɛ n bolo n ti dɛsɛ i ka mɔgɔw la ye fiyewu ala ye wahayu jigin nabi Nuhu kan ko a fɔ a ye ko a ka fila f'u ye ka saba to ye a ko ne yɛrɛ setanɛ min filɛ i ka kurun kɔnɔ ne bɛ mɔgɔw ka baara bɛɛ tiɲɛ ni o de ye i b'a dɔn min ye ne se i ka kurun kɔnɔ ne dangana ala fɛ ka n gɛn de nka foyi ma se ma hasidiya kɔ n bɛ ka adamaden bɛɛ dusukun yɛlɛmɛ ka kɛ hasidi ye o dusukun bɛ n bolo mɛ u yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ la ilaha illallah a y'an ka diinɛ lajɛ sa kɛ u dusukun bɛ ne setanɛ bolo nk'u farikolo bɛ misiri kɔnɔ Nuhu minnu dusukun minɛ k'u farikolo to i bolo mɛ i k'a dɔn min ye ne yɛrɛ danga ka ne gɛn hasidiya de ye ne bɔ ala fɛ yen ka na yan ne ni mɛlɛkɛw de tun bɛ ala bato mɛ ne ye an fɔ adama hasidiya ala ye ne ta tiɲɛ o kama wa n bɛ ka silamɛ bɛɛ dusukun yɛlɛmɛ ka na n bolo yan k'u kɛ hasidiw ye tari ala n'u ta tiɲɛ k'u to misiri kɔnɔ a y'a lajɛ tan balawu jumɛn bɛ Mali kɔnɔ bi silamɛya bɛ yan ka dɔw labɛn dɔrɔn aw ka fitinɛ wuli ala ka minibariw sanfɛ ala kira jɔyɔrɔ nin bɛ ala kira ka kuma sabati da a ko misiri bɛna caya ko a jɔlenw bɛna ɲɛ ka tɛmɛ Kisra ni Kayisara masakɛsow kan palɛw kan ko nka a ka haramuya ala ɲɛsira ɲɛ piye 1 ta misiriw kɔnɔ kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko a filanan a ko n bɛna min kɛ ka mɔgɔw mago sa k'u bɔ ala fɛ u dusukun bɛ n bolo mɛ u yɛrɛ bɛ ala bato yɔrɔw la a ko a filanan ye min ye el hirsu nata a ko ala ye alijinɛ da ka an fa adama ni an ba hawawu bila alijinɛ na ko a ye nin ta ka to n'a ye ko mɛ jiri den kelen dɔrɔn k'u k'o to yen ko ne ye nata bila u la k'u nata f'u ye yiri dun ala y'u gɛn ko wa n bɛna nata bila silamɛw la la ilaha illallah u bɛna nata ala ko bi b'u bolo pewu ni waritigi kelen min sɔrɔla u bɛɛ bi sujudu bɛ o de ye sa ni min ye gɛrɛcogo sɔrɔ faama min na o bɛ sujudu kɛ o de ye fɛn o fɛn b'o tɔɔrɔ sa hali n'o bɛ ala tɔɔrɔ ala ka tɔɔrɔ nka nin ka jɛn bɔda bɛ min n bɛ fɛ k'a fɔ aw ye a bɛ kuma caman mɛn sisan mɛ a bɛna tɔ mɛn kɔfɛ mɔgɔ caman wulilen don u bɛ ka kuranɛ sɔsɔ ka kuranɛ kɛ nkalon ye u bɛ ka alakira sallallahu alaihi wasallam u bɛ ka kira yɛrɛ kɛ nkalon ye u bɛ ka ala yɛrɛ kɛ nkalon ye
ni ye nin fɔ mɔgɔ dɔw hakili bi jigin Mali la yan dɔw ye ko dɔw kɛ yan non o ye yɛlɛko de ye o ye yɛlɛko de ye ne bɛ ka kuma minnu kan nin ye ninnu ye kuranɛ durusi de ye u bɛ arabukan min mɛn an ka Maka alimami t'a mɛn a t'a mɛn a t'a mɛn u bɛ na ni dalilu ye anw ka farafinya dilanlen bɛ k'i fa n'i ba neni walima ka lebu dɔ ɲini ka da i la hali n'a t'i la u b'a da i la o farafinya kɛlɛ olu ta t'o ye dɛ olu ti kɛlɛ kɛ ten olu bi kɛlɛ kɛ de ninnu anw ka farafinya kɛlɛ ye ko an b'a ka jiri bolo kari mais olu t'o kɛ dɛ olu bi jiri ju de bɔ u t'i fa neni u t'i ba neni u t'i kuma jugu fɔ a bɛ fɔ o de ma ko kodɔn faamu ani kalan tɛ kelen ye kalan bɛ yen kodɔn bɛ yen cɛ y'o de fɔ a ko docteur n'i ye kalan kɛ ka docteuriya sɔrɔ ko docteuriya b'a fɔ de k'i ye nin kalan kɛ ko mais docteuriya t'a fɔ k'i bɛ kodɔn ninnu minnu bɛ ka silamɛya neni n'u ye min fɔ alakira ma u b'o dalilu di an yɛrɛ ka kitabu kɔnɔ n'u ye min fɔ kira ma u b'o dalilu di an yɛrɛ ka kitabu kɔnɔ n'u ko kuranɛ ye nkalon ye kuranɛ yɛrɛ ma dafa silamɛ yɛrɛw ma bɛn kuranɛ kan u bɛ tila k'o dalilu di an yɛrɛ ka sɛbɛnfɛnw na wa a b'a la fana n bɛ fɛ ka min fɔ ye ni ala sɔnna an kelen bɛ ka lejina dɔ sigi dɔnnibaw ni kodɔnnaw kɛlɛ t'a la u bɛ ka nin ninnu yɛlɛmɛ sisan ka na bamanankan na u y'a yɛlɛmɛ ka na faransɛ la u y'a yɛlɛmɛ ka na angilɛ la a mɔgɔ ninnu caman bɛ angilɛtɛri de dɔw bɛ ameriki dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la mais u y'an ka maliyɛn yɛrɛ dɔw sɔrɔ sisan ka fara u kan olu bɛ ka baara kɛ u tɔgɔ la mais lejina dɔ sigira parce que n'u ye fɛn fɔ silamɛya ma ni e m'a faamu a bɛ se ka i dusukun sɛgɛn mais anw ka silamɛya ti olu nɔfɛ dɛ an ka alakira defan tɛ an ka ala defan tɛ an ka kuranɛ defan tɛ la olu sigilen bɛ de ko Hayidara ko de a denw ko ten kira bi neni o t'u ka sira ye mais Hayidara ko di a den jumɛn ye kuma jumɛn fɔ Mali silamɛya fanba sinsinnen bɛ o de kan mais alakira defani ani kuranɛ in defani o lejina sigira groupe dɔ sigira o kama n'u ye fɛn o fɛn fɔ min bɛ se ka dusukun yɛlɛmɛ n'i ma min faamu a adresse bɛna di a fɛn bɛɛ bɛna di i b'i ka question ci i b'i ka jaabi sɔrɔ parce que an sera yen sisan min b'anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'a fɔra ko dɔ ko kuranɛ ye nkalon ye he a ye bɔ an ka taa fa an ka taa ka so jeni non kana taa fa a ko kuranɛ ye nkalon ye a y'a ka dalilu kɛ jumɛn ye mais ni maalangolo kuma tɔ do ten o minɛ cogo fana bɛ yen mais n'a nana n'a ka kalan ni dalilu de ye bere ti ta dɛ dalilu de bɛ kɛ ka dalilu kɛlɛ a fa t'i nɛni a ba t'i nɛni na e ko kuranɛ tɛ tiɲɛ ye ni mun ye i ko ala tɛ tiɲɛ ye ni mun ye i ko kira tɛ tiɲɛ ye ni mun ye o tuma na ale b'a ta fɔ bɛɛ b'a mɛn e min ko i bɛ ala n'a ka kira defan i yɛrɛ b'i ta fɔ bɛɛ k'a mɛn o tuma na a ka kan ka dusukun yɛlɛmɛni min kɛ a bɛ dɛsɛ mais n'i ko a y'a faga kunfinw b'a fɔ ko a y'a faga mais a ta ye tiɲɛ ɔ yann'a k'a faga a bɛ dalilu de yira mɔgɔw la maa tɛna ni foyi ye alakira kan lejina min sigira n'a jaabi t'a bolo tila kɛr'o la a mɛnna tila kɛr'o la o mana fɛn o fɛn fɔ kuranɛ ma n m'a fɔ an ka nɛnikɛla ninnu n kan t'olu ma sa minnu bɛ kuma ni dalilu ye n kan b'olu de ma u ti maa neni u ti maa dɔgɔ ye u bɛna n'u ka dalilu de ni e yɛrɛ ye cɛ ye i ka n'u neni na ni dalilu ye ni dalilu t'i bolo i da de
an ka silamɛya ye hinɛ diinɛ don n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛw a y'a dara lamɛn a ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ nkalon bingannikɛlaw a ye fara mɔgɔw la kerecɛnw t'an tɔ ye bolisɔnnaw t'an tɔ ye ni alakira kun y'u gɛn u bɛ tuubi kira ye kerecɛn ba joli tuubi a ye bolisɔnna ba joli tuubi n'a kun y'u gɛn dun n'a ko an dɔ t'a ye a kana gɛrɛ an na u bɛ tuubi e bana mɔgɔ min na i bɛ se k'o tuubi i bɛ se k'i hakilila don o tigi la fitinɛ dɔrɔn fitinɛ ka fitinɛ dama wuli Samarkand Uzbekistan Samarkand mɔgɔ kalanna bɛɛ bɛ Samarkand dɔn mais a jamana a bɔra Samarkand la jamana dɔ de bɛ yen bi o bɛ wele ko Uzbekistan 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 don min na i bɛ silamɛya faamu yan de silamɛ ti maa tɔɲɔ abada fɔ n'a dɛsɛra ou bien n'a filila silamɛ ti hali kafiri ye tɔɔrɔ la k'a to tɔɔrɔ la ka se to a ye ni silamɛ don a ti kɛ fiyewu sisan magan karamɔgɔ wajulikɛla dɔ bɛ yen a taara bɔ Europe jamana kelen min don n t'a dɔn a taara Europe a n'a ka kalanden fila n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ o bɛ taama na tubabumuso dɔ a serila ka bin a ninakili degunna ani faransikaden minnu bɛ yen n'o y'a ka kalandenw ye olu girinna ka papiyew ta u bɛ ka muso fifa ta u bɛ ka ji ta u bɛ ka ji dayɛlɛ ka k'a kunkolo la k'a fifa fo muso ɲɛma tigɛra a ɲɛma tigɛra k'a kun kɔrɔta k'a ye ale bi bosibaw de bolo a hujinina k'ale ta tiɲɛna ale ma ladonbaga si sɔrɔ mɔgɔ fagalaw ko nin ye mun ye arabukɛ ye a ka mɔgɔw ɲininka k'u ko di a bɛ ka minnu o fana ye arabu de ye mɛ u sigira Europe komi u bɛ ninnu ka kan mɛn ko muso ko di ko a bɛ k'an dɔgɔya de ko mun an ye nin kɛ ko tiɲɛ don k'a fɔ a ye ko silamɛya de ko an ka nin kɛ muso y'a ɲininka ko silamɛw de bɛ nin kɛ ko n bɛ silamɛw dɔn ni mɔgɔ faga de a ko k'olu ye kira janfa de ko ɲɛ tɛ ko silamɛw bi u jugu dɛmɛ muso y'a kun kɔrɔ ko nin de ye silamɛya bilahi a ma bɔ o yɔrɔ la u ye kalimatu shahada don a da a y'a ka layidu ta ka kɛ silamɛ ye yɔrɔnin kelen munna parce que muamala a minɛ cogo n bɛ fɛ ka min f'u ye Uzbekistan n'o ye Samarkand ye ka kerecɛnya de kun ka bon yen kosɛbɛ kahana mina n bɛ fɛ a ka diinɛ in faamu u bɛ min jira a la ko silamɛya don a n'o ka jan u donna yen silamɛw nana yen minɛ u ye yen minɛ min tun b'u ka kɛlɛ generaliya la kɛlɛ ɲɛmɔgɔba o ye Kutaybatu de ye Ibn Muslim al-Bahili o de tun ye kɛlɛ generali u donna Uzbekistan ka yen minɛ mais kerecɛnw don u ka ɲɛmɔgɔba n'o y'u ka kahana ɲɛmɔgɔ ye u nana réunion kɛ u ko k'an tɛ se ka jɛn ni nin ye mɔgɔ dɔ b'u la u ko k'a ye taa silamɛw ka ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ko silamɛw ti maa tɔɲɔ fiyewu kafiriw de bɛ ka nin fɔ k'u ka taa nin ɲɛfɔ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye u taara khalifa yɔrɔ la a ko i ka kɛlɛdenw nana an ka dugu minɛ ka don an ka dugu la u m'a ɲininka u n'an ma kuma ka don ni bamuru ye ka kɛlɛ kɛ k'an ka dugu minɛ an ka dugu b'u bolo a kalo damadɔ ye nin ye khalifa ko ko a kɛra ten ko ko silamɛw ka don aw ka dugu la an n'u ma kuma u ko k'u m'a ɲininka foyi la khalifa ko
ko kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye jeni ye ko Kutayba tu do ko k'a wele kana Kutayba nana khalifa y'a ɲininka ko ninnu bɛ ka min fɔ k'i y'a kɛ ko tiɲɛ don wa silamɛ bɛ sa de silamɛ bɛ taa lahara silamɛ tɛ nkalon tigɛ abada mumini tɛ nkalon tigɛ nkalon ye danga de ye a b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ u y'an ba Aisata ɲininka u ko an b'a dɔn walejugu bɛɛ kun ka ko kira ye ko mɛ walejugu ninnu na jumɛn kun ka ko a ye ka tɛmɛ walejugu bɛɛ kan mɔgɔ faga bɛ yen sonyɛni bɛ yen jɛnɛya bɛ yen fɛnjugu bɛɛ bɛ yen ko jumɛn de ko ka ko a ye ala kota la ka tɛmɛ a bɛɛ kan a ko walahi n ye kira ye fo ka taa se a seginli ma ala ma fɛn min kun ka ko a ye ala kota bɛɛ la min mun y'a bɛɛ premier ye n'a y'a musow ladi o la hali k'a mɔdenw ladi o la k'o ye nkalon de ye ko a ko ko hɔrɔn tɛ nkalon tigɛ jango ka se silamɛ ma la ilaha illallah anw ka alimamiw b'u jɔ kutuba la ka nkalon tigɛ u yɛrɛ y'a dɔn nkalon don mais an b'a Aisata ko kira y'a mɔdenw ladi ani olu musow k'u kana nkalon tigɛ ko nkalon de ka ko kira ye ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n bɛ fɛ ka mun fɔ a ye kɛlɛ generali ɲininka n'o ye Kutaybatu ye ko yala aw donna Samarkandi tan wa a ko an donna ten a ko wa a ye yamaru di sisan sɔrɔdasi kelen kana to dugu kɔnɔ kɛlɛcɛ kelen kana to Samarkandi dugu kɔnɔ u bɛɛ ka bɔ a ye bɔ u y'a minɛ cogo min na kɛhana ɲɛmɔgɔ natɔ a ye ci bila dugu la ko kalifa ye yamaru di ko sɔrɔdasi bɛɛ ka bɔ k'u ka dugu kɛr'u ta ye o tumana k'a bi don nin don in ko bɛɛ k'a kunbɛn u ka kɛnɛba kan parce que u ye victoire sɔrɔ mais silamɛw ye kalo damadɔ min kɛ i bɛna silamɛya nɔ ye sisan silamɛ kɛlɛden bɛɛ bɔra parce que khalifa k'u ka bɔ a bɛɛ bɔra dugu kɛra a yɛrɛ ta ye mais kahana ɲɛmɔgɔ a ko k'u bɛɛ k'a kunbɛn a ye kɛnɛba dɔ fɔ dugu kɛnɛba dɔ u ka koba bɛɛ bɛ kɛ ko dugu bɛɛ k'a kunbɛn ye k'u kɛr'u yɛrɛ ta ye mais kahana nana don a kɔntannen a ma maa si ye mɔgɔ si ma bɔ a ye ɲininkali kɛ a ka mɔgɔw la ko mun kɛra ko munna dugula mɔgɔw ma bɔ ko silamɛw ka ɲumanya ye mɔgɔw hakili yɛlɛmɛ koyi ko silamɛw bɔli ma diya dugudenw ye silamɛw nana u ye mun kɛ kɛlɛ bɛ muso min n'a cɛ u y'o cɛ bɛn fandantu minnu bɛ yen ni se t'u ye u y'olu dɛmɛ ladiriya ni tilennenya ka hinɛ mɔgɔw la silamɛw tɛ dɛ kerecɛnw de don mais silamɛw ye hɛrɛ bɛɛ de k'u ye khalifa k'u ka bɔ parce que u donna ka sɔrɔ ni dugulamɔgɔw ma kuma u bɔra mais u bɔra ni dugudenw hakili ye ni silamɛya ɲuman nana yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bɔ ni a bɛɛ hakili ye a bɛɛ hakili parce que hakili tɛ foyi fɛ ladiriya ni tilennenya i k'a bonya k'a gasi sigi k'a ka fanga to a bolo mɔgɔ kelen o kelen bɛɛ ye faamafin de ye a oui hali den fitinin n'a bɛ sin na faama de don n'i y'a bɔ sin na cogo dɔ la a bɛ se min na o don o ye ka kule de ye bɛɛ bɛ bɔ a kalama n'i ye min ka fanga tiɲɛ dɔrɔn a bɛ muruti bɛɛ ye faama de ye silamɛya ye bɛɛ ka fanga to a bolo aw ɲɛ bɛ min na bi silamɛya tɛ dɛ komi sitani ye min fɔ kira ye Nuhu ye ko hasidiya de ye ne halaki wa n bɛ hasidiya kɛ ka mɔgɔw halaki k'u farikolo to misiri kɔnɔ an b'an profiter de ni diinɛ tɔgɔ ye e fa ye hɛrɛ sɔrɔ a ma bɛn ne ma n bɛ diinɛ tɔgɔ ta ka e fa neni k'i ba neni o bɔra la sisan wari bi ci dɔrɔgutalaw ma ko a ye nkalon da karisa la selila yɛrɛw de b'a kɛ bi zil arshil majid ni kuranɛ bonya cɛ an balima dɔ ye ne wele kafiri don kafiri don a ko Aidara a ka silamɛw ye nin ci anw ma sisan a ko
ko nka n'i y'a f'u ye i t'i da la n bɛna kasɛti arisere k'a segin i ma i k'a lamɛn a ka bon hakili ma a ka bon hakili ma olu yɛrɛ min bɛ ka kɛlɛ kɛ olu yɛrɛ de ye kasɛti arisere galonguru k'o bila ka taa di ninnu ma kafiriw de don ha parce que olu bɛ se k'u seko kɛ parce que u bɛ kɛnɛ ma u bɛ se ka mɔgɔ neni kɛnɛ ma foyi ti bɔ a la yanni ala nali cɛ ah oui yanni ala nali cɛ dɛ ah non i mana dafɛ o dafɛ tɔɲɔ ala t'i fa fiyewu f'i sabali k'a fɔ ko ala n fa sa ala t'i sɔn o don min na kana kɔrɔtɔ dɛ ala ye layidu di a t'i bɔrɔtɔ la yubadalu qawlan kana kɔrɔtɔ i muɲu dɔrɔn ala kɔnɔ ala kɔnɔ u ma sɔn ka bɔ ka cɛ kunbɛn mais ja cɛ yɛrɛ wolo denmuso o tuubira gundo la kana a nana a ko denmuso diw ma mun aw ma bɔ ko an kɔni ti bɔ ko silamɛw bɔra o ma diya u ye parce que u bɛ ka muamala min kɛ n'aw ta tɛ kelen u bɛ ka hinɛ u tɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ ko ka jɛnɛya dabila ka binkani dabila ko an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ n'an y'o tigiw bila an bɛ taa tugu jeni kɔ kana jigi tigɛra Samarkand bi ale ye silamɛya duba dɔ ye bi dɔnnibaabaw bɔra yen Samarkand lalimu sɛbɛsɛbɛw bɔra yen Sheikh Bukhari bɛ ka surun o yɔrɔ in na Muslimu bɛ ka surun o yɔrɔ in de la hadisa cɛ 6 min bɛ hadisa walafi a arabu ka dɔgɔ dɛ Musa arabaw b'a la arabu y'u nɔrɔ dɔw la ko f'u k'u kɛ arabu ye mais arabu tɛ diinɛ in tiɲɛnen minnu y'a dilan suraka tɛ dɛ a ye silamɛya ka hinɛ lajɛ silamɛya ka tiɲɛ lajɛ dugu minɛnen kɔ khalifa ko a ye bɔ parce que a dun cogo man ɲi mais u ye kalo damadɔ min kɛ yanni yamaru ka di u ka bɔ adamaden bɛɛ kɛra u fɛ jogo kama jogo mais anw ye jogo bila pewu an filɛ kɛnɛ min kan n'o ye Mustafa bangeni ye alakira yɛrɛ de ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq ko ne yɛrɛ Muhamadu cira de ko n kana jogo ɲumanw dafa ni jogo tɛ balo tɛ ni den jogo tiɲɛna i bɛ sɛgɛn ni muso jogo tiɲɛna n'a ma banajugu kɛ k'i fa mɔnɛ b'i fa wa ni cɛ yɛrɛ jogo tiɲɛna ni dusukasi min kelen fa i ka so kɔnɔ ye i bɛ kɛ kuma fa bɛ wuli la i mana maa o maa ye i bɛ kuma o fɛ ne cɛ y'a kɛ tan ne ko k'a bɛ keleya kojugu mais a bɛ ɲini ka sa ni jogo tiɲɛna dɔrɔn c'est fini hali n'i ka bagan jogo tiɲɛna n y'a fɔ ye n'i m'a fa n'a m'i fa a bɛ kungo s'i ma u ko jogo de ti fɔ ni dɛsɛra jogo ma dɔrɔn u bɛ fara ɲɔgɔn kan a ye wuli dɛ a ye wari ci ninnu ma u k'a fa n'a ba neni a ye wari ci u ma u ka nkalonbaw da la ne m'a fɔ ne ye min ɲini ansaruw fɛ n ko a ye sabali ani ne kanu ɲɔgɔn fɛ a ye ko to ala ma a ye dara ka ko to ala ma daveji tɛ se jinɛ ni adamaden n'u farala ɲɔgɔn kan u tɛ se fanɛni dabilala banɛni dabilala ka wari ci kɛnɛma mɔgɔw ma a ye dara lebu a ye kuma jugu fɔ a ma o dabilala mais nin tɛ a ye dara ye wa mun bɔra a la manil fard manil muhyi manil nasir manil kafi wahid o kuma na an bɛ min ɲini kanubaw fɛ a ye sabali an ka ko to ala ma mais n'ala ye si di min ma o bɛna tɔ ye mais a ye sabali an bɛ min fɔ maliyɛnw ye an balimaw ye ciw sera k'a daminɛ sanji ka cɛnni na ka na se dekun min b'an balimaw kan sisan an balimaw natɔ kare 3 o y'o de attaqué u natɔ mawuludu la yan sisan ani minnu ka wele ye an sɔrɔ
dugutigi mɔgɔ 7 n bɔra ne fɛ yan ɲɔgɔn fɛ dugutigi mɔgɔ 5 ani maire 3 bɔra yan c'est-à-dire don o don mɔgɔw bi so Haidara kuma faamaw fɛ nin b'an kan n bɛ fɛ u k'a dɔn degun min b'u kan wallahi an b'a kalama an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ fana u k'a dɔn a foyi tɛ se yan ni ne Haidara ma se a se yɔrɔ la n bɛ fɛ an balimaw ka nin de faamu k'a daminɛ an balima kadɔw la dongɔnɔw na ka taa se dekun bi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ u k'a dɔn u bɛna fɔ Haidara min ye Haidara ti faama ye koyi se foyi ti ne ye nka n se ye k'a se faamaw ma wa faamaw foyi ti Mali kɔnɔ u tɛ min kalama mais ni min sera u ma an b'a s'u ma dɛ an b'a f'u ye ci se o se an ma an b'a se faamaw ma Haidara seko ye nin dɔrɔn de faamaw y'a dɔn ne y'a s'u ma u b'a dɔn n b'a s'u ma mana n bɛ fɛ n balimaw k'a dɔn dekun bi yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔnɔ wallahi an b'a bɛɛ kalama an bɛ dekun tila ni ɲɔgɔn cɛ nka a kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ Haidara y'a se n b'a dɔn Mali faamaw u b'a kalama n b'a dɔn u b'u seko la fana u b'u seko la Mali yɛrɛ de ye jamana ye a ka bon an y'o de fɔ sɔrɔdasiw dama t'a ɲɛ u ka farankanw fara u yɛrɛ kan sɔrɔdasi dama t'a ɲɛ dɛ jamana in ka bon kojugu Mali fɛrɛlen don u ka mɔgɔw fara u yɛrɛ kan u b'a kan a ye dugawu k'u ye mana sisan walada tun b'an bolo mais mɔgɔ minnu kumana n y'o fɔ ye nin de ye mawuludu yɛrɛ ye nin de ye mawuludu yɛrɛ ye arabu jamanaw ni jamana caman na Nigeria Niger muso bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ani cɛw u bɛ kaarew de minɛ buruw b'u bolo ka fiyɛ dununw b'u bolo u b'u dɔn u bɛ layila da ka dugu bɛɛ munumunu kabini mawuludu kalo jɔra fɔ bi don o don u bɛ tile o la dununw de bɛ fɔ cɛw ni musow bɛ bɔ ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'a jira mɔgɔw la ko an ka kira bange ni kalo jɔra suraka jamanaw na u bɛ dɔnw de kɛ ka bɔ k'u yuguba k'a yira ko kira bangena ni Ala sɔnna a bɛɛ bɛna ye tele sirifula la an bɛ hakɛto dafɛlen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni Ala ye si ni kɛnɛya di karamɔgɔ ka nin laseli aw bɛna tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ bɔra ka kɔrɔfɔ minnu fɔ Ala k'an tugu tulo an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ bɔra ka laseli min kɛ Ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye ka Allah subhanahu wa ta'ala deli mawuludu denkuni Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ baara minnu bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen sigi hɛrɛ kɔnɔ k'a wuli hɛrɛ kɔnɔna na ka aw fo aw fɛn fɛn tun bɛ k'a lajɛ nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka Ala deli Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yaunga kaira dare Muhammadu yaunga nemati Nurullahi Muhammadu Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu